Ko sa. Wati bi cogodi. Abasi gileno. Ikakano. Ayo tubarkal. E ko e dugutigi. Ko dugutigi modé. Bamana ko. Ko ni e bakro ni dugutigi yala. Ko dugu ko warate warani kelante surguti. Oche. Amula. E bakro ni dugutigi. Asi warani kelante warate surguti. Allah akbar. Suno badu. Abadu. Ah? Choma do kolima. Comme l'oncle nyema ni fama bi kuma. Malangolo kanyema ko ani fama bi sigi kuma. Comme maso beka komani mashiti kuma. Malangolo nyema ni fama bi kuma. Ni fama kuma. Malangolo nyema ko olu ni fama bi sigi kuma. Man fam. E malangolo ni murutila. Ni malangolo be murutila. Nu ko nanga nyongo ye nyema tata. Ma be ta wuce. Wuce. Ko masebe ka komani mashiti kuma. Parce que masebe olu basigile no. Olu te manganchi. Ai ni kuma na fana masebe nyema re bitama e kuma bi nyima. Oui. Ko beni joro. Beni joro. De ko do. Je choba do ko ne ma. Ko ini bi feke kan ki ke nyema e ko parce que ko hal malankolo nyema ko na fa bala parce que ni kuma wala le ni fama bi kuma. Donc kuma kore mi. Ibe feo fenke ijije ka ke adomba ngana ka bla sanfala ani be ga jouer 15 ans professionnel ko ni fugaru bla nyonga ko ngana bu bola oche hal ni yalla sa kamali école dernier be fra nyonga ko lu fana bla concours la do fana be ka lu ka ngana donc nyebo ni bi kola kana songa to ko fe e ka ke e ka soro maga mu se ka ko bo ma mu se ka wele ma mu se ka kuma bon sisolo ko sisolo mbafo bakari korakelo ate bakari e korakete ya sisolo bon ne terekeni do me bakari korakelo on terekeni me bakari korakelo aya ko yi e wate amune ko yi foi ne fo no mi wona sara problème dala voilà ni raison ko ni soso ye korokara ke ko jili ko takono ay ko evre ko yo so sega kurokara kinjugo ni papa avec qui reposition la mawdi ko ni so se kurokara sa ko jili ko takono ay jili ko takono ne obo kinjugo ni fogata jili bola kuru ayo ko ni jili ko takono ma wote jili donc avec la fioro ni bismillah bien tene octobre kalo kile muga aninani sans bafla aleni muga anifla Gafobe. On va demander le sort. Oui, facile avec facile. Monde bakono. Et sort avec malino feminga di conférence sociale mini ale baraw kon ko beka ke CCB kondana ira ka fo ko lañini ndo koni kera wasa ben alin kilia obstekana barake daw oluni nyokonche choko mina o kumon kondana ira ka fo lañini mi koni kera ko abeta lañini keme alini bisaba ani kononton konina wasa ben alin kilia obsekana barakeda oludi nyokonche chugo mina aleni fenewa ira ka fo ko ka conseil national du dialogue social do koni siki wasa gela manake chugo sigi fo manake bemse ka ke kula chugo mina ali bi ani esorbetu nokon fe amta segu san douanza mopti ani gaw ira ka fo finti la kawlu ka uli ka jo sira ka ke sababu ni ga dangar ke bamanchi ke wali moko bisaba boyongo konina ali bi ani esorbetu no konfe netalike don krenkrene ka nyashi shifun olu ka barako koni maleni mamuluni olu kon bafe ku ka chakeda krenkrene koni dayele uye olu barako koni kera dogo kun temene konna CCB ala kenda nyama kon kube gouvernement nyamugo boloni uye colonel Abdoulaye Maïga uye esor aleka la selido. L'indépendant galasilier jume bisongo dana de indépendant maleno feminka odeye kulumbe ne abefo mako adema association ne onyama konbe madame Sika ya tuso bulu lukoni borla sigi do koni ke sibiri temene pyramide de souvenir konna wasaka kli jagabo koni ke sharia sumba okani au constitution du 25 février 1992 au conseil fait ministre économie ni atoy baba jawrali koni pumataka la silige kaira kafo ko chamanche fanga moko koni tseka yana mabamu mbolo dale ne ofani oye ka constitution koni ka abaro koni fese alini ka yelema koni do akonnana ka sabu konge ko ute
légalité kɔnɔna na ni o ye sariya kɔnɔna na ko olu kɔni yamaralen tɛ ka a baara kofɔlen kɛ ko wa ko u tɛ se indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa segukaw olu fɛ a yera k'a fɔ ko bamanci wale hukumu kɔni kɔnɔna na Osofore maa dɔ kɔni bɔnɛna ani kɔni na min ni ale kɔni kɛra kace nakaw olu fɛ yen nɔ a yera k'a fɔ ko ni ma kofɔlen kɔni bɔnɛna a ni na ko o bɛ kɛ a mɔgɔ sabanan kɔni ne nin yɔrɔ kofɔlen na ko b'a yira k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni ko a bɛ yen indépendant hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ kiiriko ta fanfɛla na ne tali kɛ cour d'assises la Bamako Ibrahima Sisako ni ale kɔni bɛ bi musow kan ale ni ka i yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ kɔni ye ko ale kɔni ɲangira kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko san 5 kaso a bɛna o kɛ. O ka dɔgɔ. Aya. San 5 ka dɔgɔ. Aya. L'indicateur du renouveau. Indicateur du renouveau. Ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko rédaction d'une nouvelle constitution. Ale avant projet olu kɔni ko o baaraw kɔni daminɛ a wagati min na ko sisan ko politique mɔgɔw kɔni k'a kɛra sababu ye ni ka farafarali kɔni don u ni ɲɔgɔn cɛ. Indicateur du renouveau hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Keɲebakaw olu fɛ yen nɔ yɛrɛ k'a fɔ ko novembre kalo natɔ tile 21 ko olu kɔni kɛn bɛ ka taamaba kɔni boloda. Indicateur du renouveau hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Segu Kɛcanakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ garde forestier dɔ fo ka taa se civil kelen fɛnɛ kɔni ma ko olu kɔni bɔnɛna u ni na bamanci wale kɛba mɔgɔw olu fɛ. Indicateur du renouveau hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Kitakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔrisɛnɛnaw ko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan ka sabu kɛ u ka hectare bayirikaw ko olu kɔni tiɲɛna ka sabu kɛ fɛn ɲɛnamaninw kɔni o ye. Indicateur du renouveau hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Buguninkaw olu fɛ yen nɔ sanu bɔcogo cɛjugu min ni o yamaralen kɔni tɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hukumu kɔnɔna na ko chinois dɔw kɔni welela kiiri tigilamɔgɔw olu fɛ ko olu kɔni welelen kɔ kɔni ko Mali kɔni kadiriba caman kɔni jɔrɔlen no an bɛ wagati min na i ko sisan. Indicateur du renouveau hali bi yana bɛ to ɲɔgɔn fɛ Usumana Madani Aidara ale ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko constitution kura in kɔni ko ale kɔni bɛ a kɔkɔrɔma don n'o y'a sɔrɔ a bɛ diinɛw kɔni sariya kɔni bato. Indicateur du renouveau ale ka laseli don. Le Malien fasoden. Malien ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko avant projet de nouvelle constitution an bɛ wagati min na ye ko sisan ko yɛlɛmabaw kɔni bolo dalen don a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta ka ɲɛsin jamana jɔsenbaw ma ni olu ye institution de la république olu ye Malien ale ka laseli don wali bi ani Malien bɛ to ɲɔgɔn fɛ a kumana metali kɛ Malien ale plainte min kɔni don o ni ɲɛmaayaw kɔni ɲɛkɔrɔ ni ka ɲɛsin Faransi kɔni ma a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan ko jɛma kɔni de kɛn bɛ ka i tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka bɛnbɛnbɛn kɔni kɛ Mali ale contre la. Malien ale ka laseli don. Les Échos b'a fɔ wele wele. Les Échos ale kumalen no fɛn min kan ko kare kɔnɔ dumuni feere ko wari kɔni bɛ a la farati fana b'a la ko nka ko farati kɔni bɛ a la dɛ hali bi an bɛ to dumuniko hukumu kɔnɔna na ekɔliso daw la ko gɔyɔ kɛnɛ minnu kɔni bɛ ka feere yen nɔ ko denmisɛnninw ka kɛnɛya kɔni ko a bɛ farati la. Walahi hali dumuni feere an ka denmisɛnnin bɛ farati la dumuni a bɛ feere cogo di a bɛ dilan cogo ma si t'o dɔn ala ka u kisi. Ami le challenger ale kumana fɛn min kan Sheriff Usman Madani Aidara a ko di ale y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ ka président si dɛmɛ. Challenger ale ka laseli don hali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ kunnafoli cɛjugu ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen kulu bɛ n'a fɔ ma ko bɛnbere ale kɔni ye kunnafonidilaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka kalan dɔw kɔni kɛ olu kunna walasa kunnafoni ɲuman a bɛ se ka cari cogo min na hali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ olu ka commissariat kɔni ka wulikajɔ kɔni ko sera ka kɛ sababu ye ni ka tɛgɛ kɛ bandi dɔw kɔni na minnu ni olu kɔni bɛ butigiw ko olu dakari ni ka a kɔnɔfɛnw olu ta. L'alternance ale ko di
L'alternance ale mana femi ka wakati na ikosisa ko Mali ale ni France kon ka muru koni sama nyokon tege kon nana ko yala ko juru kumbe jone bulu ɲininkali tɛŋunen no alternance ale fɛ hali bi ani alternance bɛ to ɲɔgɔn fɛ Mali ale kɔni ye plainte kɔni do français ale contre la o ni ɲɛmaayaw kɔni ɲɛkɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ale kɛlen bɛ ka laseli kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko prévu min kɔni bɛ maliyɛnw kɔni bɔ k'u ka prévu in bɔ k'a yira jɛma bɛ se ka a ye cogo min na alternance ale ka laseli do an bɛ saloli kɛ n'ale an bɛ saloli kɛ n'ale ya écoutez ayiwa d'accord Etienne Niaré anga jamana ni Mali anga faba bibi parti d'adon parti 273 ibi syndicat d'adon antolu d'adon eti kulu d'adon de eti kulu fana même Mali de to de association est-ce que tu as une population dina kulu membe bodon nto d'adon mena misela de bekena depuis démocratie nana tabolo femme c'est que sera ambolo net na fo mulu ka wati de mbikuma Musa ka wati da ne muye akara nyena fo bakari akara nyena nyaye benana ma nsere yalla parce que ni na ko akara nyena bi digala fo ni ngoni kara nyena Musa ka wati fo Musa bina katana fo 1996 Musa binenko sanduru révolution ko fembe tunye kelele Malila fembe flashi te Malila fembe tunye kelele parti kelen IDPM barakala ton kelen UNTM muso ka ton kelen UNFM demsenga ton kelen INGM ani slamo ka ton kelen AMIP abe kelen. Mais est-ce que vous avez l'entité? Voilà. Donc, ni mou foi, kouloufé, au lieu yamaria. Ni koïtu sondron, ou bi blastra sharia la. Donc, bek klelen ou watini. Diagwa, ou diagwa. Bek klelen. Alors, ça m'a contouillé. Dobi kumalabi. Moussa ka watila. Ou kwa tu wajuluke. Ama wajuluke. Parce que fanga tumbe. Fanga lulbe. Ni fanga ti fanga na. Ni dombi don fanga na. Au Kérania. Do ango ambi sungalo e biye ulu ko tu son ko obu seli ko du seje ni tara ali bi samara be o kare kono ali bi mo ko tara wa samara samara tu azro fanga bi o de fanga yi azro fanga bi fanga ni kulu fana jira ka munke jago e ba ke ni ta ke bi maku o tumbi ke malila mais démocratie nana parti uchara syndicat uchara islamic kulu uchara muso ka ton uchara demsengo kulu uchara kele uchara jamana basigi abana sisan jamana di basigi ma shiti son ni mi ma so fene be boka ta créer créer ya fam ni ne me bendron ne fene be bo ne bakari bi kono suku e bi foshi eni bakari abu kulu reshi am kulu sigi donc am ke jugui donc amni adaba ko mum kama barakelaw ka hake ko nte duguni abike nene aide hake donc au décret 24 octobre 96 UNTM l'union la seule syndicat la seule centrale syndicale qui était là où les de fra politique mako ka Moussa bi alpha famu ke fanga bula ko na ma fera ke kanunu nchi nunu wilanga mamu Moussa sora bon so donc là donc utara congrès là ou le masque ben congrès là mogo kumana dine mogo mo yel sukuma asoro ala ke nala monseigneur Jean-Auguste Sangaré ale wilda ka taw nofe ko faso kodo jamana barakelaw kodo ay sabali mawdeli aw kana fara nan folo manya ma aw ka ben aw ka ke kelen fanfla ko yante en tuson farali kara yantem chira folo en 96 Amadou Amion Gundo atlo benna ulutara ni sadu ulutara fin créé système créé INTMB de Koukere Nyamon Sinaï donc depuis au Kera syndicat est Kera Nani 600
barakɛlaw tɔgɔ la k'a to o kulu kɔnɔ fana k'a to o kulu kɔnɔ syndicat baarakɛlaw syndicat fana créera tuguni n bi NTM la n bi CSTM la n bi CDTM la mais n ka baara yɔrɔ fana n b'o syndicat la ni NTM ma jɔ ni jɔ ye ne fana bi jɔ ni ta ye donc grève cayara jamana kɛra basigiyɔrɔ ye an b'o la Musa ka waati la silamɛ kulu kelen dɔrɔn bɛ AMIP Association Malienne pour le Programme de l'Islam ministère tu tɔgɔ la dɛ bureau fitinin de tun b'u bolo ministère de l'administration la ni sunkalo bɛ na u b'u wele u b'a fɔ kalo yɛrɛ sunkalo bɛ daminɛ n'u ko sunkalo bɛ daminɛ baara bɛ datugu dɔnkɛ bɛ jɔ foyi tɛ kɛ fo kalo kɛ n'u ko seli sunkalo yɛrɛ kalo yɛrɛ o dugusɛjɛ an bɛ seli ni Musa taara misiri la juma o juma seli o seli Musa bɛ taa juma misiri la Bamaniya a y'a sɔrɔ Bamakɔ kurukara bɛɛ misiri ba dɔrɔn de ye juma misiri ye juma misiri fana tun ma ca mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka taa seli dɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen wa n'u selila ka ban nafigiya t'a la dɛ k'a fɔ président Kote ciden filɛ ayi n'u tilala Bala Kale bɛ président lajɛ mun b'a fɛ silamɛya la a b'a fɔ ɲɛ ani ɲɛ ɲɛ ani ɲɛ ni Musa b'o ɲɛnabɔ kuma fɔra a banna sisan kulu cayara sisan hali ko la Ligue des jeunes musulmans, des vieux musulmans. Jeunes musulmans, vieux musulmans, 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 à quel jeunes musulmans, musulmans. Jeunes chrétiens, vieux chrétiens, abété chrétiens. Donc, c'est un fléni. Donc, amour, tibi tabadela. Un dîner que coore monte dîner. Un clou que coore monte couler. Bétisson. Be natara ni ma joro soro ma fen soro man tege ne mun ti jena en ci son donc jamana bi se ka tañemo ay kuma ka ambu kollo le sison donc namo dabla wala ka to fara fara dina anti tay rosi fara fara di kon may bon ameno fara fara la ala ka harli manda ma awa ni ceni baraji merci net ma fa ni do foyer bakari ka papier bi bolo ka ba na papier bi bolo anga tani prelendo après le flash.